Ambalma actual media lajɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ aw bisimila dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan bakurubaw filɛ nin alamisa don min bɛnna avril kalo tile 30 san 2026 ma malidenw ye tasi bila kɛ ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma ale min tun ye sɔrdasiw ni sɔrdasikɔrɔw ka minisiri ye n'a fatura avril kalo tile 25 san 2026 ka kɛɲɛ ni jatigɛ wale dɔw ye katikaw fɛ yen Medinekura o min bɛ Bamako faaba la gesedalaw kɔni kɛlen bɛ k'u cɛsiri walasa geseda baaraw kana na don bɔgɔ la ka kɛɲɛ ni diɲɛ fɛɛrɛ kuraw ye aw bisimila ko kura kunnafoni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan ka kɛɲɛ ni tile funteni fanga bonyali ye ji kɔni bɛ labaara kosɛbɛ du kɔnɔnaw sigidaw fo ka taa se sugu kɔnɔnaw ma maa caman kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa cogoya min na u bɛ se k'u yɛrɛ tanga ka bɔ funteni kɔlɔlɔw ma o hokumu kɔnɔna na ji minbaliya bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka jiko dɛsɛ lase farikolo ma hali n'a sɔrɔla maa caman kɔni kɛlen tɛ k'a jateminɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka banaw lase adamadenw ma an ka ɲininikɛla Aisha Jakite ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye Lahaw ta tile min bɔlen don Bamako kɔnɔ ni wagati in na funteni carilen don fan bɛɛ fɛ bɔlɔn kɔnɔnaw la bɛɛ bɛ ka funteni bɔcogo jugu kunbɛn i ka cogoya la o la fo ka taa se bɔlɔn kɔnɔnaw ma tile bɛ tɔgɔma mɔgɔw nɔfɛ ji min kɛra jamanadenw kan wajibi ye sanga ni wagati bɛɛ parce que bibi na mari kile akafaturu mwana na ifaturu jaka kakire bara ami jiere wala bina am fam joji wala jabe ko wala bo da jere bi wala ya da bara ma de jiguru ba ma ko ni tiki ko ko ma ko wala sawa ne kilo me na jisa sana jisa ke dole ga bosta jibi marché la jisa sana ala kala ba samu ba ma da su mane ne se ka furu kelen ji kan se sisan dɔnnibagaw ka fɔ la ji bɛ nafa caman lase adamaden farikolo ma ani ka kɛnɛya sabati fu bɛ dɛsɛ an bɛ se ka fɔ an b'u wele généralement déshydratation n'a ye jateminɛ adamaden farikolo ji bɛ fɛnba de occupé a kɔnɔ i n'a fɔ 60 à 70% n'o ye adamaden farikolo giriya donc ji b'o place ta o la ayiwa an b'a jateminɛ ji filɛ nin adamaden kɔrɔ tɛ ji mara ji bɛ na a bɛ bɔ fana donc a bɛ bɔ sugunɛ fɛ mɔgɔ bɛ wɔsiji minnu kɛ olu bɛɛ bɛ ji labɔ mais ji filɛ nin n'a nana farikolo la n'a bɔra a kan ka remplacer voilà fɛn dɔ kan ka kɛ k'a la dafa donc o bɛ se ka na kɛ dumuni fanfɛla ye n'a ye dumuni kɛ i b'a ye ji fana bɛ kɛ dumuni na hali ni ye lemuru dɔ i b'a ye ji b'a la voilà donc a bɛ se ka kɛ fana i bɛ ji min i b'a a tɔ dafa donc o bɛɛ bɛ ji dafali ko fɔ adamaden na farikolo la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye i n'a fɔ sɛgɛn ɲanaminini fo ka taa se kunkolodimi ma taamasere ninnu jatelen tɛ k'a sɔrɔ u bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase anw ma funteni wagati la n'an y'a jateminɛ ni adamaden ni ji bɛ ka dɛsɛ farikolo la i b'a ye fɔlɔ minɔgɔ de b'i minɛ fɔlɔ o ye taamasere fɔlɔ ye fɔlɔ i b'a ye minɔgɔba b'i minɛ i b'a ye da kɔnɔna bɛɛ bɛ ja nɛn ni da kɔnɔna fɔ bɛɛ bɛ ja i b'a ye fana kunkolodimi fana bɛ commencer ka na i b'a ye fana talen ɲɛ i n'a fɔ comme i tɛ ka se ka fɛnw ye ka ɲɛ jiko manque dɔɔni b'o la donc a kɔlɔlɔ fana bɛ se ka taa mun ye i b'a ye a tigi bɛ se ka taa f'a bɛ ɲinɛ a hakili yɛrɛ bɛ bɔ a cogoya la ou bien tagalen ɲɛ ni ko dɔ ma kɛ a bɛ se ka na ni saya ko yɛrɛ ni ko ma kɛ joona dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ka to ka ji min sanga ni wagati bɛɛ hali n'a y'a sɔrɔ minɔgɔ t'i la ani ka anw kɛwalew falen funteni wagati la a bɛ se k'an kisi masiba caman ma ni par exemple n'a ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ o état la n'a ni a hakili bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ se ka ji d'a ma dɔɔni dɔɔni mais n'a y'a jateminɛ a t'a yɛrɛ ma yɛrɛ donc minnu yɛrɛ ɲininkali a bɛ se ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso min ka sɔrɔ aw la pour que u ka se ka a ka prise en charge kɛ rapidement pour que a kana kɔlɔlɔ wɛrɛ sa a ma mɔgɔw dɔw bɛ yen u bɛ ji ni minɔgɔ y'u minɛ u bɛ taa boisson san k'a min ou bien surtout boisson énergisante o san k'a min mais an bɛ conseil mun di mɔgɔw ma
u ka kana o kɛ boisson énergisante ninnu filɛ de 1 a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye i ka farikolo kan mais aussi a tɛ se k'i ka minɔgɔ remplacer a tɛ ji remplacer foyi tɛ ji remplacer ni ji yɛrɛ yɛrɛ tɛ. An bɛ wagati min na n'o ye funteni wagati ye ji min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an kana jɔ ji min na sabu a bɛ se k'an kisi bana jugu caman tɔɔrɔ ma ni funteni wagati ye. An bɛ don min na i ko bi jagokɛlaw ni sannikɛlaw kɔni kɛlen bɛ ka jɔyɔrɔba di kolonkisɛ ma ale min tun bɛ wari nɔlabila la fɔlɔ la sanni feerew kɔnɔna na bi kolonkisɛ kɔni kɛlen bɛ fɛn ye fɛn min ni a feereli bɛ ka don ba la wa maa caman yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka ta k'a kɛ masiriw ye wa kɛlen bɛ ka maaw ɲɛ minɛ kosɛbɛ an ka ɲininikɛla Wule Jɔbu ale ye walawalali k'an ye a koɲɛw kan an ka jɛ k'an ɲɛma da o ma. Fɔlɔ kolonkisɛ tun bɛ wari ani sɔrɔ de tamasere yira farafinna nka bi na Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faaba kɔnɔ Bamako kolonkisɛ kɛra fɛn ye min bɛ fɛrɛ wa a bɛ labaara kosɛbɛ surtout kana ni hakilina kuraw nali ye an ka bololabaarakɛlaw fɛ hali n'a sɔrɔ dɔw bolo ko kolonkisɛ ye kolonkisɛ gansan de ye o n'a ta bɛɛ mɔgɔ camanba de bɛ gini kolonkisɛ ka bi Bamako sugu kɔnɔnaw la kiliyan camanba de bɛ gini kolonkisɛ ka a fɛɛrɛbagaw fɛ fɔlɔ kolonkisɛ tun bɛ labaara an ka ladalakow la wa fana tamasiyɛn kun don min bɛ fanga yira nka bi na kolonkisɛ sɔrɔli nɔgɔyara fan bɛɛ wa sannibaga sugu bɛɛ bɛ se ka kolonkisɛ san sabu a sɔngɔ ka di fantan fara faama kan da bɛɛ b'a la. Kolonkisɛ international de don bon an bɛ traduit kɛ bon mɔgɔ t'a san fɔlɔ wari tun don a ka ca mɔgɔw tun b'a kɛ wari musakabaw tun b'a a ka ca musaka san i b'a san denmisɛnninw b'a san mɔgɔw b'a san bon an bɛ den kelen kelen feere bɛ kilo san an m'a feere tan dɔrɔn dɔrɔmɛ tan m'a feere la ɲɔgɔn ten waa fila kilancɛ wa kelen m'a feere la. Kolonkisɛ feerebagaw ni kolonkisɛ donnibagaw fɛ nafaba wɛrɛ bɛ kolonkisɛ la ka tɛmɛ hali kolonkisɛ feereli kan an ka maakɔrɔbaw ka ladalafɛn kun don wa fana a tun bɛ kɛ ka wari kofalenw kɛ hali n'a sɔrɔ o ladalako ninnu ma bila pewu kolonkisɛ lawaleyali fɛ kolonkisɛ kɛra dayirimɛ ɲini fɛn ye bi kolonkisɛ feerebaga dɔw ye hakilina kura ta ka kolonkisɛ sɛgɛrɛ walasa ka ye cogoya ɲuman d'a ma min b'a to sannikɛlaw bɛ k'a fɛ. O kama fɛn minnu ni nafa b'a la an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a ta a bɛ ka échange kɛ n'o ye wari ye an bɛ se k'a fɔ modèle fila de don fɔlɔ min tun bɛ sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw bolo ni dɔw tun bɛ fɔ k'a bɛ bɔ an ka yan jiw la hali an bɛ se ka an b'a kala hali finiw na pour que k'a fari depuis à 2005 ne bɛ kolonkisɛ baara in na fo bi vraiment an yɛrɛ ka bolobaara kɔnɔna la bi an bɛ kɔnɔ ni fɛn minnu la kolonkisɛ yɛrɛ de ye numéro 1 y'a la bi. Ne ye nin baara in daminɛ 2016 mɔgɔ ma ne dege a la mɔgɔ ma ne fɔ ne yɛrɛ de y'a hakilinaw fara ɲɔgɔn kan gɛlɛyaw bɛ yen n'a fɔ a sɔgɔliko ninnu n tila k'a sɔgɔ de bon sɔgɔli kɔni de b'an sɛgɛn parce que sɔgɔli masi t'an bolo bon i yɛrɛ b'a sɔgɔ an bɛ jogi bon n bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la i n'a fɔ n ka nasɔngɔ ni ka fɛn kɔni bɛɛ bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ artiste kunda ni comédien kunda ninnu fɛn ninnu olu bɛɛ bɛna san. Sannikɛlaw ta fan fɛ kolonkisɛ fɛlen don ka sababuya kɛ a ye cogo cɛ ni caman ye wa a bɛ labɛn fɛn caman kan a sannibagaw y'a jira k'a fɔ ni hakilina kura ninnu nalen kolonkisɛ la a diyara olu ye sabu a b'olu ka labɛn sankɔrɔta. Bon pari yɔrɔ la différence ye fɛn min ye sisan nɔ kolonkisɛ y'an ka laadalafɛn de ye i m'a ye ale y'an ka laadalafɛn ye bon n'i y'a dilan ka don hali laadalafini ninnu kan non a b'i pari yɛrɛ kolonkisɛ ye laadalafɛn o yɛrɛ de y'ale ni tɔw différence ye wa taa ɲɔgɔn bɛɛ bɛ se ka k'i bolo i b'a utiliser min bɛ don min na min bɛ don min na parce que a dilannen don sisan u y'a modifier sisan k'a dilan ni kɔnɔw ni fɛnw ye wa kolonkisɛ n'an ka warijɛ ninnu na bi na ne bɛ kolonkisɛ ta mais sisan a kɛra parikɛlaw ye kolonkisɛ filɛ nin y'a dilan ni kɔnɔ ye k'a don cogo o cogo la a b'i pari i y'a don fɛn o fɛn k'a b'i labɛn a b'i pari quoi o de y'a kɛ. K'a dama kɛ ni an ka laadalakow ye fo ka taa se dayirimɛ sɔrɔkow ma kolonkisɛ bɛ ka nafaba de lase bamakokaw ma pareli ta fanfɛ ani a feereli ta fanfɛ kolonkisɛ kɛra fɛn ye min tɛ ko tɛmɛnenw dɔrɔn jira nka kolonkisɛ kɛra fɛɛrɛfɛn nafamanba ye bi fɛn fitinin dɔrɔn de ye kolonkisɛ nka tamasiyɛn ni nafa 120 de bɛ kolonkisɛ la bi na an ka taabolow kɔnɔ. Geseda kɔni ye bololabaara ye min bɛ kɛ kabini lawale nin baara in yɛrɛ maa caman y'a sɔrɔ u ka bondaw la an bɛ don min na i ko bi Medinɛkura o min bɛ Bamako faaba la baara in kɛbaga caman bɛ sɔrɔ yen nɔ
ka kɛɲɛ ni diɲɛ taabolo kuraw ani kɔrɔlenw kɛtogoya ye. Baarakɛla ninnu kɔni caman kɛlen bɛ k'u cɛsiri walasa togoya min na geseda baara kɛtogoya kɔrɔw kana latunu ka bɔ an ka tagabolow la. An ka ɲininikɛla Maimuna Daw ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Bamakɔ camancɛ yɛrɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, Medina Kura, gisedalaw mankan ye yɔrɔ bɛɛ minɛ. Mali la, giseda ye baara ye kuma caman min bɛ bɔ du kɔnɔnaw la. Kabini u fitinini, cɛmisɛnninw bɛ sigi u kɔrɔmaɲɔgɔn kɔrɔ ni ka gari tacogo lajɛ. O de senfɛ, u bɛ faamuyali kɛ a kɛcogo ani a tacogo la, o min bɛ di u ma, u masalamɔgɔw fɛ, yaasa ka an ka jamana seko ani dɔnko banba. Gisedalaw b'a ɲɛfɔ an ye k'a fɔ ko giseda ye baara de ye, olu bɛ mun dege kabini u denmisɛnninama, wa u b'a di ɲɔgɔn ma ka taa. Se ka fiɲɛ kɔrɔlenba de don, ama an y'a sɔrɔ an faw la, an fa fana y'a sɔrɔ u fa de la. Olu fana nana an dɔ la walasa kana tunu. Nɔgɔ cɛ la ne kɔni donna la ka sɔrɔ ne m'an fa sɔrɔ a la, ne ye n denkɛ de sɔrɔ a la. An denkɛ nana ne ye fana. Ne nana giseda la, wa n nalen fana. Alhamdulilayi n sera. U ka baarakɛyɔrɔ la, u bɛ fini suguya caman dilan. K'a daminɛ birifiniw na, denbajalaw, olu ni u ɲɔgɔnna caman ni u bɛɛ ni u tɔgɔ don. An bɛ birifini dilan, biriki n'a kusiw, denbajala, mɔgɔ bɛ kalite o kalite min na, u bɛ se k'o dilan, ani kɔnɔ 7 ninnu. Ne drapeau de, a birifini wɛrɛ bɛ yen nɔ. O ye Burkina, Tas Doli ani Isa Gambi, y'a faamu ani Tapi. Ni fana bɛ ka min o ye kɔnɔ 15 de. Baburu Jiga ka fɔ la ni ale ye gisedala ye, an bɛ don min na i ko bi olu tɛ ka gɛlɛya fosi de sɔrɔ u ka baara in na, wa a b'a to u bɛ ka tɔnɔbɔ kosɛbɛ. San minnu tɛmɛnen don gɛlɛya b'a la, mais bi bi in na gɛlɛya t'a la parce que bi bi in na gari ka nɔgɔ, a mana fiɲɛ da a bɛ san. Awɔ, ne nafa caman sɔrɔ giseda la parce que hali bi bi in na n'a fiɲɛ ne kun siri, n bɛ n sigi de ka giseda kɛ k'o san. Hali bi bi in na n'a gɛlɛya bɛ ɲini ka ne minɛ, n bɛ n sigi de ka giseda in kɛ ka o fiɲɛ ɲinɛ. Ne mana fiɲɛ sɔrɔ, n y'a sɔrɔ giseda de la. Fini sɔngɔ, o bɛ tali kɛ gari sɔngɔ gɛlɛyali kan walima a nɔgɔyali kan, wa a fini bɛɛ ni u prix don. An bɛ angoro kɛ, an bɛ détail kɛ. Ni nana ni ko i mɔgɔ bɛ angoro la, an bɛ angoro d'i ma, i bɛ taa feere. Ni nana ni mɔgɔ bɛ détail la, an bɛ détail d'i ma. An b'a bɛɛ de kɛ. San wagati la an bɛ ka darapo mali de dilan, parce que wari bɛ san kosɛbɛ ka tɛmɛ an ka bitiki tɔ ninnu bɛɛ. Wagati dɔ prix bɛ yɛlɛ, wagati dɔ prix bɛ jigin. N'a ye prix yɛlɛ la, a bɛ sɔrɔ gari de gɛlɛyara. Hali sara an bɛ yɔrɔ min na sisan, an tɛ ka gari permis sɔrɔ, an bɛ ka deuxième de sɔrɔ, un troisième. Dɔw b'a san 9 dɔw fana 10 kelen t'a la, ni min fɛ gari b'o la dɔrɔn de, wagati dɔ bɛ yɛlɛ, wagati dɔ bɛ jigin. Ne kɔni 1000 da bɛ yen, 2000 da bɛ yen, 1500 da bɛ yen. An bɛ don min na i ko bi, Bamakɔ bɔlɔnkɔnɔnaw la ani an ka togodaw la, giseda ye baara ye min bɛ ka taa fɛ hali bi, yaasa ka an ka jamana kokɔrɔ dɔ banba. Fɛn don min ka fɛgɛ kosɛbɛ, nka lili o bɛ debi ni an ka kokɔrɔ tɛmɛnenw na. Ni gisedalaw bɛ k'u banba o fɛ, yaasa an ka tabiyaw bɛɛ kana na tunu an na. An ka sɔrdasiw ni sɔrdasi kɔrɔw ka minisiri n'o ye Général Sadio Kamara ye, ale kɔni tanyara Sibiridon avril kalo tile 25 san 2026 katikaw fɛ a yɛrɛ ka denbaya la ka sababuya kɛ bamaci wale dɔ ye. Kabini kunnafoniya in kɔni bɔra k'a bin Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan ma, maa caman kɔni y'a ka dusumakasaya yira, wa maaw kɔni bɛ ka cɛba in kɔni kasi, o min yɛrɛ lakodɔnna ni a ka cɛfarinya a n'a ka maɲumanya fo ka taa se a ka aladɔn ma ye. Wa maa tun don min kɔni ka baaraw fanga kun ka bon furancɛ fanga in kɔnɔna na. Nana Kadija Kone ale ye yala yala kɛ, an ka jɛ ka an ɲɛmada o ma. À titre personnel. Excellence, Monsieur le Président de la Transition, Sadio était un homme pieux qui confiait tout à Allah. A fatura ka shito san 47 la
Général de corps d'armée Sadio Camara bina ka kɛ ni bamancimaw ka bingani wale dɔ ye min kɛra avril kalo tile 25 san 2026 a yɛrɛ ka so. Sadio ka saya kɛra ko ye min ye maliyɛnden bɛɛ tɔɔrɔ ni k'u dusu kasi. Dimi, jatigɛ ani faamuyabaliya ni ɲɔgɔn cɛ dugu bɛɛ wulila k'i jɔ a sen kan. Ni dugu jɛra cogo min na an b'a fɔ alhamdulilahi rabil alamin ala de ye Mali lajarabi ni nin ye an b'an ka président ɲuman fo nin yɔrɔ la k'a barika da. Asimu Goyita a bɛ kɛlɛ min kɔnɔ jahadi don Mahamadu Mustafa de ye jahadi in kɛ na Asimu nana Asimu ka misaliya bɛ ne ɲɛkɔrɔ ko kira ka misaliya de kira ye kɛlɛ kɛ o Hamza ye kɛlɛ kɛ a nɔfɛ Badara Ali ye kɛlɛ kɛ ka jugu kunbati. Y'a faamu ni y'a mɛn an bɛ da bi an bɛ sunɔgɔ bi sɔrɔsi ninnu de don n'olu tɛ an si tɛ se ka sunɔgɔ donc an b'u fo ka kɛ ko ɲuman na min bɔra ka kɛ sisan bɛɛ y'a ye cɛbakɔrɔ de ye baara kɛ awɔ an b'i kɔ fɔyɔrɔ min musow b'i kɔ musobaw bɛ duguma musow k'u mago bɛ rebelle jeli la k'u ɲɛ musobaw bɛ duguma a bɛɛ bɛ se ka kɛlɛ kɛ. Maliyɛn dɔw b'a fɔ hali bi k'olu ma sɔn Sadio ka saya ma wa u b'u ka kamanagan yira ka kɛ ni a nɔlabilako ye. Bon a kɔni hakilina mun kɔni bɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ala kɔni y'a ka baara kɛ adamaden jɔn bɛ ni i sacogo nka sacogo ma diya ne yɛrɛ walayi o dɔ yɛrɛ ne yɛrɛ banana ninnu bɛɛ bɛ se k'o seereya ne nana sugu la fo midi wagati walayi mais se wɛrɛ tɛ ɲɛ kɔni ye dugawu kɛ jamana ka dugawu k'a ye kɔni a sara faso ko la a sara jamana ko la jamanaden bɛɛ lajɛlen an ka dugawu k'a ye a t'an kɔni hakili la an bɛna se ka mɔgɔ sɔrɔ i n'a fɔ Sadio mais ala kɔni de t'a ka ko ye ni gɛlɛya y'i sɔrɔ donc i bɛ se ala de ma i bɛ se ka mɔgɔ d'a ma mun yɛrɛ bɛ Sadio ɲɛ jamana kanu la ni cɛsiri la ni ko n bɛ kuma n'i y'a mɛn tradition yɛrɛ ne ni nka ne b'a fɔ ko Sadio mɔgɔw bɛ n dɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo mɔgɔw bɛ mun ka ɲi na mais ne ko n b'a fɔ Sadio. Abdoulaye Kane ka fɔ la jamana ɲɛmaa ka kuma lase o de ye maaw hakili sigi ni ka tila k'u dusu sumaya wa a bɛ tila ka cikan kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma. A bɛ kɛ don min na ne y'a kuma na ne ma se ka da la ka sababuya kɛ olu yɛrɛ bɛ ka an kɔlɔsi ka se niveau min na ne ma se ka da la mais ala ta y'a ka ko ye sinon an ma bɛn ne ma a ye ne tɔɔrɔ hali sisan filɛ yɔrɔ min na n tɔɔrɔlen degunnen don kunun bɛɛ n ma se ka fosi kɛ yɛrɛ ka sababu kɛ nin fɛn ninnu ye mais ala y'a kɛ président bɔra ka kuma n'o ye an ye jɔyɔrɔ dɔ fɛnɛ n'o ye Asimu Goyita ye ale bɔra ka kan minnu fɔ alhamdulilayi o ye jigisigi dɔ da an ma mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ bugɔ ka bagaw ma k'u ci k'u ye terroriste ye ou bien u ye ɲɛna mun diya quoi ne kɔni b'a ko de sinon terroriste olu t'a ɲinibaga ye a ɲinibaga o kan ka to finitigiw de bolo an bɛ don min na komi bi olu de b'a dɔn nin ye min ye nin ye nin ye. Maa dɔw bɛ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin ni lakana minisiri ka fatuli ye ni ka tila k'a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ fɔ kosɛbɛ ni ka tila k'a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ fɔ kosɛbɛ jamanajɔ la. Sadio sara maliyɛn bɛɛ de ye i y'a faamuya la cɛ ni muso a fatura bɛɛ lajɛlen ye Sadio Asimu y'a bila baara min na a y'a kɛ ka se fo a dan na vraiment Sadio fatu ni sisan cɛ ne yɛrɛ dusukun ma se ka lafiya fiyewu parce que a y'a miiri yɔrɔ jɛnya fo ka dama tɛmɛ fɛn min kun ye Sadio ye ala kun kan ka tɔn bolo an ka dɔ kɛ n'a ye i y'a faamuya la mais min fɔ maliyɛnw ye yɛrɛma hɔrɔnya ni ko i bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kɛ tubabuw t'i to yen dɛ Sadio y'i bolo don baara min kɔnɔ ni Asimu ninnu 5 colonels u y'u bolo bila baara min na an jamanaden cɛ ni muso an bɛ k'an k'u dɛmɛ baara in na yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ. Dimi ani magari ni ɲɔgɔn cɛ hali maa dɔw tɛ ka se ka kuma ka kɛ ni Sadio ka tununi. Ni tɔɔrɔlen don kosɛbɛ an ka général banna a ma diya Mali si de quoi an tɔɔrɔlen kojugu fo k'a dama tɛmɛ ne yɛrɛ mun filɛ kuma na n ka commissaire kɔrɔkɛ an bɛ dugawu k'a ye ala ka lahara sɔn suma ye vraiment le mot me manque n t'a dɔn yɛrɛ bɛ mun fɔ an tɔɔrɔlen don ne yɛrɛ bɔra balikɛyɔrɔ la ne bɛ kasi dɔrɔn de la vraiment an bɛ dugawu k'a ye ala k'a dayɔrɔ sumaya ala ka limaniya di a ba ma a n'a balimaw bɛɛ ani Mali bɛɛ vraiment ala ka Ina ni magari kɔfɛ Général Sadio ka saya ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen da wagalen to sabula camancɛ fanga jɔ senba dɔ tun don wa a kun cɛsirilen don kosɛbɛ a ka baara fɛ wa a kun cɛsirilen don kosɛbɛ a ka jamanajɔ baaraw fɛ tile fila sangasigi min kɛra a tɔgɔ la jamana ɲɛmaaw ye kuma sinsigi kɛ
o min sen fɛ u ye basigi kuma fɔ jamanadenw ye yaasa ka se ka nin waati in latɛmɛli nɔgɔya o mun gɛlɛyara an ma kosɛbɛ. O hukumu kelen kɔnɔna na alamisadon min bɛnna avril kalo tile 30 san 2026 ma kati Malibugukaw fɛ yen nɔ tasibila kɛra ka taa General Sadio Kamara ye o min tun ye sɔrɔdasiw ni sɔrɔdasi kɔrɔw ka minisiri n'a tora jatigɛ wale dɔ la min kɛra sibiridon avril kalo tile 25 san 2026 katikaw fɛ yen. Kɛnɛ in kan jamana ɲɛmaa caman tun bɛ yen nɔ ani a yɛrɛ ka denbaya fo ka taa se sigida la mɔgɔ caman ma. An ka ɲininikɛla Abdulayi Mayiga ale tun bɛ a kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Mali jamana ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin General Sadio Kamara ma ale min kun ye Mali minisiri ye min ka baara kun ɲɛsinnen don lakana ma ale min fagara. A ka sudon kɛra alamisadon avril kalo tile 30 san 2026 kati Malibugu. A ka sudon kɛnɛ kan Mali jamana ɲɛmaaw CNT maaw baaraɲɔgɔnw jɛɲɔgɔnw o bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan walasa ka tasibila laban kɛ k'a ɲɛsin General Sadio Kamara ma. Sadio ye anw den de ye parce que ne y'a sɔrɔ ne den de don donc den min don lien surumani fana de don de bɛ n'a cɛ donc ne bɛ a ba ye ne cousine direct de donc directement an kɔni an b'a ka kabini 6 heures n'an wulila fo sisan an taara cérémonie kɛyɔrɔ la en fait ani surasiw donc surasiw tilalen kuma min na ko k'a di balima ma ala ka hinɛ ala ka yafa k'a ma k'a dayɔrɔ sumaya. Maliyɛnw ka courage ta quoi Sadio ma sa Sadio ɲɔgɔnna miliyɔn 24 de bɛ yan donc an ka bila an kunna ko Sadio bɛ balo la a b'an cɛ ma Sadio banni o kɔrɔ ta yɛrɛ k'a fɔ ko k'an ma espoir perdu a ye nin fiyɛ kura de don maliyɛnw na cette fois-ci maliyɛnw de y'a dɔn k'a fɔ ko saya kɛra vraiment u y'a dɔn ko k'an ka yiriba dɔ bɛ na mais yiriba dɔ bɛ bin dɔ bɛ wuli. Hadamaden y'i yɛrɛ de quoi a ye fɛn mun kɛ a y'a seko kɛ quoi tubabu ko il a tout fait a tɔ bɛ anw de bolo an k'an jija an ka jamana in minɛ a ɲɔgɔnna tɛ dɛ a ye baara min kɛ tan nin ye cɛya de saya ka fisa ni maloya a y'o de kɛ quoi a ma sa a bɛ balo la an bɛ dugawu k'a ye ala ka dayɔrɔ sumaya i m'a faamu Mali bɛɛ b'a kɔ. Dusukun kami ani nisɔngoya o ma tɔ si to maaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw. Ni tɔɔrɔlen don kosɛbɛ an ka général banna a ma diya Mali si de quoi an tɔɔrɔlen kojugu fo k'a dama tɛmɛ ne yɛrɛ mun filɛ kuma na n ka commissaire kɔrɔkɛ an bɛ dugawu k'a ye ala ka lahara sɔn suma ye vraiment le mot me manque n t'a dɔn yɛrɛ min fɔ an tɔɔrɔlen don ne yɛrɛ bɔra bannikɛyɔrɔ la ne bɛ kasi dɔrɔn de la. Sadio Kamara kun ye mɔgɔ ye min ka nafa bi se bɛɛ lajɛlen ma o de kama hali bi a jɛɲɔgɔn dɔw hakili b'a la a ye baara ɲuman minnu k'u ye ka tɛmɛ. Le général Sadio Kamara ye jɔyɔrɔba de ta an ka amical taɲɛ ani a labarali la maa tun don ɲuman bɛ dafalen don maa min na a kɛra sababu ye ka bɛn ani keleya don an ɲɔgɔn cɛ. Au service de la République. Sadio Kamara fatura k'a si to san 47 la ka kɛ ni banbanciwale dɔ ye min kɛra avril kalo tile 25 san 2026. A fatulen kɔ Mali jamana ɲɛmaaw y'a ta k'a kɛ général d'armée ye tuguni. A ka nin saya a kɛra koba ye Mali jamana ma ale min ye sira ta banbanciwale kɛlɛli la ani Mali yɛrɛ jamana ta ɲɛna. An bɛ jɛ ka dugawu don kɛ an ka sɔrɔdasiw ni sɔrɔdasi kɔrɔw ka minisiri n'o ye General Sadio Kamara ye ala ka badabada dali nɔgɔya a ye. An balimaw nin bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaruyaw la aw k'an bɛn kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.